arme kelen o ye maa min b'a fɛ ka don baara o baara la n'a baara ka di ye an ye kilisi dɔ de fɔ aw ye n ko yanni ka t'i ka depo kɛ taa kɛ kilisi in ye fɛn caman ɲa n'o ye dugutigi fiyɛntɔ ye maa caman diɲɛ don tɛ yen fo mɔgɔ dɔ ka ne wele dugutigi fiyɛntɔ kun kan walahi mɔgɔ caman bɛ na ne fɛ a ko karisa n'i ka dalo dɔ ye baara n ye tiɲɛ don a la o de la n nana i fɛ yan n'i ko dalo jumɛn a caman b'a fɔ ko dugutigi fiyɛntɔ donc i bɛ nin ta dɔrɔn ni baara min nege b'i la i b'a fɛ ka don baara min na i b'a ɲini Alahu taala fɛ tu bisimila dugutigi fiyɛntɔ yɛlɛnna sokɛ fiyɛntɔ kan sɛgɛ ja ye sɛjɛ ta ka t'i da sɔn ni biɲɛ cɛ ne sɔn ni biɲɛ ma fara ne ni karisa kana fara ou bien ne ni nin baara yɔrɔ kana fara ne ka diya nin baara yɔrɔ ye i n'a fɔ sogo wele ne ka diya nin baara yɔrɔ i n'a fɔ kɔgɔmanani ne ka diya nin baara yɔrɔ i n'a fɔ den ni a ba n'a kɛra den n'a ba a bɛ se ka fara wa ne ko ala ne ko akira i bɛ nin siɲɛ 7 kɛ i ka papier la ka sɔrɔ taa depo kɛ a y'a sɔrɔ mako bɛ fɛn fɛn la i y'o bɛɛ sɔrɔ parce que mɔgɔw ma fɛn daluko t'o ye quoi daluko ye adamaden ka cɛsiri kɔfɛ i dalen dɔ la ne kɔni ka cɛsiri kɔfɛ fɛn fɛn bɛ se ka ne dɛmɛ sisan nin ko in na o ye ala deli de ye bari i bɛ sɔrɔ sa depo dɔw bɛ laɲini baara dɔw bɛ lancer jamana kɔnɔ o mago bɛ mɔgɔ hakɛ dɔ la mais mɔgɔ hakɛ min bɛ taa dossier déposer gagneli t'a to k'i ka sɔrɔ ma peut-être fana sɔrɔ u bɛ gagnenw fana ka papier de tricher k'a kɛ ni tirage an kɔni t'a cogo dɔw fɛ han i bɛ taa sɔrɔ mɔgɔ bɛrɛ min bɛ segin a ka sɔrɔ a ye jaabi normal sɔrɔ o de ka ca voilà mais mun y'a fɛ i b'a sɔrɔ gasigɛ de ma k'a la parce que n'a sɔrɔ gagnenw dama ta de bɛ tirage de bɛ k'u cɛ n'ale ma ta a tɛ se ka tɛmɛ quoi donc ala deli de bɛ mɔgɔw tɛmɛ ɲɔgɔn kan o la ala k'an bali sababu dɔ bɛ ka sɛbɛn dɔ kɛ n'a lajɛ kɛ ko ale ye jumɛn zikuru de kɛ moi j'ai fait zikri tout k'ale bɛ ala wele caman kɛ k'ale si tɛ jaabi quoi ne ta nin bɛ ka jumɛn fɔ a bɛ o kelen de o jajana surula jajana surula safinɛ dilan cogo an bɛna tila ka segu ma i b'a ka question sɛbɛn kan min ko foyi tɛ ɲɛ a bolo an ye nin dalu bila an ko a ka suratu yasin de ɲini dɔrɔn mɔgɔ mɔgɔ ko dalu tɛ ɲɛ i bolo n bɛ ka ala wele kɛ n bɛ ka fɛn bɛɛ kɛ a si tɛ ka ɲɛ an karamɔgɔ nin ta mɔgɔ ka appel demande bɛ an ma caman bɛ an m'a ye quoi o b'a hakɛ to caman ka appel dɔw demande tun bɛ yen quoi n'a lajɛ tan faamuyara question jumɛn de bɛ fan fɛ a bɛ ko cogo di ko est-ce que fayda bɛ min ko min bɛ se ka to mɔgɔ bɛ se ka fatihu kubara sɔrɔ fatihu kubra a ka yasini baara sa wallahi yasini bɛ adamaden da yɛlɛ awɔ ni moriden bɛ ala wele la n'a tɛ fatihu sɔrɔ la ou bien ni garisɛgɛ jɔra siritigɛla ani dɛfiw ne de la ka nin fɔ ka kɛ adamaden garisɛgɛ kana se ka jɔ janto siritigɛla ni dɛfiw la dɛfiw ye jumɛn ye o ye i n'a fɔ kɛfi an de la ka kɛfi nasira dɔ di mɔgɔw ma lansara kɔfɛ jumadonya fɛ i bɛ don so kɔnɔ k'a kɛ a faamuyara o ye ka lansara mana seli o y'a sɔrɔ i bɛ so kɔnɔ ye mɔgɔ min yɛrɛ ye alimami ye n'i ye lansara seli misiri la taa so i k'a kɛ lansara kɔni kɔfɛ yanni ka tile bɛ i b'a kɛ i bɛ na n'a ye inna a'tainaka al-kawthar fasalli li rabbika wanhar inna shani'aka huwa al-abtar i b'ale kɛ i b'ale zikuru siɲɛ 1000 mɔgɔ min bɛ n'a tɛ ka fatihu sɔrɔ i bɛ inna a'tainaka al-kawthar fasalli li rabbika wanhar inna shani'aka huwa al-abtar i b'ale wurudi siɲɛ 1000 o kɔfɛ ya kɛfi akfini ya kɛfi akfini ya kɛfi akfini i b'a kɛ a wurudi siɲɛ 7 juma lansara selilen kɔfɛ an karamɔgɔ bɛ sɔrɔ ka dugawu kɛ o semaine e t'o ɲɛfɔ mɔgɔ ye voilà n delila k'a di voilà mais dɔ ko ne ma kabako ye min ye ko n'ale ye nin kɛ ko safo b'a sɔrɔ ale ma tila ko safo b'a sɔrɔ ale ma tila nin na
voilà ne ko ngai ske de le no zikru no kala be zikru ke mo lo fo shen bagle be mo zikru shen bagle wala ala kan be sawaba ma donc nina ibi chesiri ka ke ni ado ka suma ko nga damne ta lansara sel bongo ne ni lansara salam bla dron nafla sel wara talo nafla sel lansara ko fe islamia ni lansara sel nafla wara te donc ibi lansara sel dron ibi kla ka astaghfirullah subhanallah na dron ibi shika zikru commencer inna a'tayna kal kawsar fa salli li rabbika har inna sha'naka huwal abtar ha abe wa wati bode nga ni nga suma ibi continue na ali fitri sorola fitri sele ka tola wa tachi yo tachi to kan ke juma lansara ko fe juma re lansara wati yi wati bade do jabila ala kan be sawaba ma famiyara voilà donc pour que kadama de fene ka fatu soro ala welela ala kan yema ki ka do jabi ka dala ni sababu chaman dala ijando istighfarullah astaghfirullah andilla ka jati do di mokoma amina sira ka bi moko ka takake wallahi ni miya ka oba jabi dama ni miya ke aba jabi dama parce que dole ko astaghfirullah ko te na folo se mokoma ko astaghfirullah ko ni jurum ya fade ko na folo de no ko ngi ka eta de no ko ne bi gita ni no wasira be tay no ko de afamira astaghfirullah ni gatka ko bila ika fem be jolendo ni angara mo hal ni matamuru fe yira bisaka ni bara astaghfirullah ibn majinta ka calculer ni ko astaghfirullah o bita ben 1947 bakele keme kononton binani ani wolofla o astaghfirullah hindwe muru kan naje mo kan lamme ko sebe nokera ibo multiplier par 100 ni koko almalu ko rejumen nafulu almalu nafulu ne nafulu fena hindu bo o be 100 ma 100 keme ani fla keme ni flying ni ale multiplier la bita jul dima mode abi ba keme ba bi kono don shaking wa keme ni wa bi kono don shaking keme duro ni bi kono don ani nani ate be odema voilà astaghfirullah ba keme ani ba bi kono don ba shaking ani keme kono ani keme shaking bi kono don ni nani akanga be odema bon nakari isa ibe wa bi woro ni woro ibo ke ka bonna astaghfirullah wa bi woro ni woro ibi dogo sokono ka to ko ke komi kalwa ni wa bi woro ni woro da fala ka ba bo kenema angara hal ni sike sarada la ka to wurde sa la famera ni clara sarakatu e famu fe bi se ka yele ani fin jeman no be astaghfirullah sarakatu nono kene bala sugaro bala o kuma ko gon num bala ni be astaghfirullah sarakatu ala kan be sababa ma no iba ken ke chukulata angara mo ibi fadu so ala kan be sababa ma wala na amba manga doy ko ba ko mo ko mi ale juala wale bise kwa ruye shi wala juali adawa ko ka hade juali ba c'est ça mo jugu yeli na fatika ngwa iga kisi jugu ma wade na fabika wala parce que mo sigi yera ko si jugu la fo ango de fam ala de ibe ala de kala ki kisa made inde ka pon jugu ka tangan ko la shala ibe jugu mi rado sika fu kila ite min no ibe ka ni yera korfa mi na de o de ka jugu na be ala kambe sawa allo salam alaikum on va partager quoi partager live tiga fin ko sebe voilà on va partager ko sebe rere de ko aga ga ran kana gushi pour que anga rezo ga basi partager rere de ko sebe emal do appel am ga demander ta tiga sigana am go be taboter rere de famera voilà merci Amadou Dambele merci partager ko sebe ni ala sona la question me muro se ka do ko ka question ke na ala sona amina peluta isa ko za jana sura safine
aha o tigi ta fota an ga sɔrɔ ka sɛnɛtigi ta fɔtɛ ko ale terimuso dɔ o de suya bila ale yɛrɛ muso la terimuso ye suya bila ale muso la ko ale fɛɛrɛ bɛ se ka k'o la ko ale muso in ta bɔ a la cogo min na a muso bɛ se ka bɔ suya la cogo min na Allahu akbar parce que k'ale bɛ ka to ka fɛn jugu k'ale la Allahu akbar ala kan bɛ sababu la fɛnɛ kabako dɛ ale mun ale terimuso français la n'a fɔ ma belle n'a fɔ a terimuso de suya bila ale muso la ko muso de bɛ ka kojugu de k'ale la sisan donc a fɛɛrɛ kɛ k'ale muso bɔ suya la quoi ala kan bɛ sababu ma an gara an delila ka suya fɛn ninnu an delila ka di an ko a ma ko ni i y'a baara subaga bɛ foronto de hali ni banabaatɔ ni suya b'a la a bɛ foronto a faamuyara mɔgɔw bɛ se ka continuer k'a kɛ ɲinɛ dɔ bɛ an b'a fɔ kulo ɲinɛ ɲinɛ ni dakala ka jan a ka se ka go an kana dɛluba bɛ kulo ɲinɛ la dɛlu belebele b'a la a faamuyara donc mɔgɔ min bɛ yen nɔ ni i yɛrɛ sigalen dɔ la k'a fɔ suya b'i la walima a b'i ka mɔgɔ la walima a b'i ka banabaatɔ dɔ la suba ni yɔrɔ b'a la i cɛsiri i ka kulo ɲinɛ ɲini n'i ye kulo ɲinɛ ɲinɛma sɔrɔ o don ni e yɛrɛ ma ɲinɛma sɔrɔ taa jala sa sugu la n'o kɛra sa i bɛ sɔrɔ ka na yiri dɔ bɛ yen nɔ an b'a fɔ o ma ko tomotigi dɔw b'a fɔ an b'a fɔ ko subaga banani a yiri yɛrɛ tɔgɔ an fɛ an b'a fɔ ko subaga banani de donc i b'ale den ɲini n'i y'a den lajɛ i b'a sɔrɔ kisɛ n'i y'a den wɔɔrɔ i b'a sɔrɔ kisɛ finmani dɔw b'a kɔnɔ i b'o den 7 ɲini ka bila a la yiri wɛrɛ bɛ yen ko marakanjuguni ale ye bin de ale ye yiri de mais a bɛ san sugu la i bɛ se k'a san sugu la a faamuyala donc ale fɛnɛ na i b'ale fɛnɛ ɲini ale kuru 1 walima kuru 3 ɲini ka na fara nin kan donc i b'a bɛɛ susu ni ɲɔgɔn ye sa k'a kɛ mugu ye mɔgɔ min bɛ yen ni dalen dɔ a la ko suya b'i ka mɔgɔ la taa dɔ kɛ wusulan na i ka bila so kɔnɔ depuis i yɛrɛ ye wusulan k'a la hali ni subaga bɛ aw ka entourage la i bɛ dɔ kan mɛn k'a fɔ mun kasa bɛ aw fɛ a b'a dɔn kasa min don cɔ a faamuyara n'a sɔrɔ banabaatɔ de don ko suya bɛ banabaatɔ in na kana banabaatɔ wusu dɛ a fitinin kɛ bon kɔnɔ banabaatɔ yɛrɛ dalen bɛ bon min kɔnɔ ni jinɛ bana b'i denmuso la ni fitinin k'a la n'aw yɛrɛ sɛgɛn ko dabali yɛrɛ de b'a kɔnɔ dabali yɛrɛ de donn'a kɔnɔ ni fitinin kɛ minɛn kɔnɔ i k'a sisi n'i y'a sisi i ka mugu fitinin d'a ma a ka don an karamɔgɔ a b'a yɛrɛ sɔrɔ dabali ko la ala k'an bɛɛ sababu